sirifi wayo haydara sirifu أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل مشرف لا جبراني لا جبو أمبو فوك ولنماندو كرنكرن لا أو منون سغلن بي أنا واجلو كنكونني واتينا أمبي الله سبحانه وتعالى دلي alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka akenen aw bela jilenka bi wajulu kene kono ambe bamako yirmajo anga musoroba noye haja habibatu jane aleka mauludu kene kan sango san abe mauludu insigi ka keni nyinantai mauludu bara bela jilenkera ayraka dembaya dala o hukumu konnana ay wele bla anga almamu nanga karamo chamama unana kana kene wasa kosobe mauludu akene kono ma chaman kumbe nga ansira ka an wasa do mogomna anga je ka nyamada ufe ñanamaya kono sigi min te fuye min te gwansa ye o ye min kɛra ala kira kama o an b'a dɔn ko kene ka sigira muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdurrahman tolo fɛn ko fɛn ye ala tanu ka ala barikada i jɔ an ka sin ka taa voyage extraordinaire kata ala kira fɛ e min nana ko boisson min ye e k'i ta kɛ boisson min ye an bɛna taa salamu di ala kira ma e min ta ye zamɛ ko yɛrɛ de e ka zamɛ dun an bɛna taa ala kira fɔ sallallahu alaihi wasallam e min nana ko mawludu ko ala kira ko de don an b'a fɔ k'i dusukun siɲɛ ma hakɛ to i bɛ dusukun siɲɛ ma i bɛ mankan da an bɛɛ bɛna taa ala kira fɔ ɲɔgɔn fɛ abdurrahman tolo maa min ka bakiluya ka jugu ni bɛɛ maa min ni ala kira tɔgɔ fɔra ma seli ala kira kunangoya kunangoya min ka jugu n'a bɛɛ bakiluya min ka jugu bakiluya bɛɛ a fɔra waati min ko muhammad e ma se k'a fɔ ko sallallahu alaihi wasallam ni y'o sɔrɔ o kɛra maa kunango ye ni salila ala kira kan i farala maa kunandiw kan ni salila ala kira kan jumu min b'i la ala y'a yafa ni salila ala kira kan ala b'i ka foli segin siɲɛ 10 n'i ye salatu kɛ ala kira kan ala kira ko k'ale yɛrɛ b'a segin ma a ko ma min ahdin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salama kan bɛ yirimajɔ de 26 mars kɔfɛla la sisan a ye na an ka taa yɛrɛ jira ala kira la i bɛ t'i yɛrɛ jira i tɔgɔ ko abdurrahman a fa ye jɔn ye abdulahi a jamu ko ture i bɛ kɛ duwawuden ye ni kelen sigilen i fa tɔgɔ bɛ fɔ ala kira ye sisan kana jama in lajɛ tan de jama in n'a caya bɛɛ ko an karamɔgɔ sheikh baba umar jallo a fa ye jɔn ye o ye cɛrno murtada ko o salen ala kira kan sisan ale tɔgɔ bɛ fɔ a fa tɔgɔ bɛ fɔ ala kira ye n balimamuso n'i b'a fɛ ka fara ala kira kan ala kira kanubaw sallallahu alaihi wasallam n'i b'a fɛ ka bɔ dangadenya la salatu cɛ ala kira kan abdurrahman tolo a fɔra maa caman ma ko hajja lahara don inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi n'a y'a sɔrɔ e maaw ka nafolo de dutewule k'i to hijiyɔrɔ la baraji bɛ transféré ka taa d'a tigi ma a fɔra maa caman ma ko alhaji o ye tiɲɛ alhaji ye lahara alhaji ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fɔra ko karisa ye saraka caman bɔ la alla saraka in kungo b'a nɔfɛ lahara wallahi n'a ma kɛ ala kama mɛ dɔnnibaw ko baara min hali ni yɛrɛ yira yɛrɛ la baara min ni maa tɛ bonya la i tɛ pɛrɛn a la o ye salatu ye ala kira kan e m'a fɔ ko mawuludu wa n'a sɔrɔ i nana mawuludu kɛnɛ kan i jɔ an ka taa voyage extraordinaire ka taa salamu di ala kira ma an bɛ don Boeing 700 elle marque elle muhammadiya kosɛbɛ billet tɛ t'a la a billet bɛ ta dɔrɔn ko inna allaha mɔgɔ minnu ye zawiya dunkew ye n'i ko inna allaha olu bɛ sin k'a tɔ dafa n'a sɔrɔ e tɛ se ka inna allaha kalan an b'a fɔ maa ɲumanw ka kurun e ma don a kɔnɔ fɔlɔ ka maana yo safinatu saada kono kunacɛ kuru an ka sin ka ɲɛsin ka taa ala kira fɛ karisa den k'a ko allahumma salli a ko ma min ahdin yusallimu alayya illa radda allah alayya ruhi hatta arudda alayhi salama kaw sigu mani fɔle abu dawud ko tɛ sunna na ni maa ye sunna jiri la n'a ye kɔlɔsi jiri la n'a ye bosi jira i la kɔlɔsi jira a la n'a ye kulusi jira i la a fɔ ko la ilaha illallah la ilaha illallah astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum salatul fati bi bolo sunna fana ba ani ala kira filɛ ka don réseau kelen kɔnɔ wallahi abdurrahman tolo lahara ne filɛ ka baara min kɛ hajja habibatu jane a ka da la a ye cɛbaw ani musobaw wele abdurrahman tolo ne n'an kɛlɛ ala la lahara ni image bɛ ɲɛbɔ ni image bɛ bɔ ala kira ɲɛkɔrɔ sallallahu alaihi wasallam salatu min an y'a k'a kan wallahi a tɛ minɛ na an filɛ ka salatu fati min kɛ lahara nin bɛ sɔrɔ yen
an filɛ kana mawludu kɛnɛ kan ko kana sali ala kira kan ne ye salatu min kɛ y'a dɔn muhamadu bikiri alamɛ ha kutubu dɔ de y'a fɔ a bɛ jawahiril maani kɔnɔ muhamadu bikiri san mugan a bɛ kutubuya la sirifi de don a ye san mugan kɛ a bɛ ka ala wele ala salatu min ka di ye ka tɛmɛ salatu bɛɛ kan est ce que kuma in kɔrɔ faamu ko salatu bɛɛ la min ka di ala ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan salatu bɛɛ gundo bɛ salatu min kɔnɔ salatu bɛɛ barika a bɛ salatu min kɔnɔ ko ala o di yan san mugan yanni ne ka sɛbɛnne kitabu kɔnɔ cɛkɔrɔba min y'a fɔ n ye ala arifu bilahi o de kɛra sheikh alimami gijo sheikh alimami gijo kosɛbɛ cɛkɔrɔba in y'a fɔ n ye an bɛ baro la a ko n den a ko o dɔn ko ala yɛrɛ se kalimu la ala yɛrɛ ka biki de sɛbɛnni kɛ fara sanfɛ fara sanfɛ ko n'i ye fara yɛlɛma cogo o cogo k'a bɛ taa o modèle la ne bɛ ka min tɔgɔ fɔ ko a sheikh alimami gijo a tun sera jɔyɔrɔ dɔ la an y'o ye a ɲɛ na de ale ta ye très visible de an ye min ye a ɲɛ na min tun bɛ sheikh tijani a ɲɛ na min tun bɛ alakira a ɲɛ na a sera o jɔyɔrɔ la a sheikh alimami gijo kosɛbɛ an y'a sɛbɛnne ye min ye salatul fati sɔrɔ san mugan kɔfɛ a ko cogo di alamɛ e min nana ko tijaniya b'i bolo e min nana k'i bɛ maa ɲumanw fɛ e min nana ko mawuludu sigi i t'a to i ni nin kalo in ka taa ko alimami gijo jasa filɛ an karamɔgɔ sheikh baba umar jalo fɛ a ye ba fila bɔ o y'ale ka laada ye abudulayi dɔrɔn walahi n'i ye juru don ala la tuma dɔ la n'i bɛ janto cogo la ala bɛ tila k'i sara fɛn na i ma sigi ni min ye mɛ n'i y'a di ala kira ma ala b'a sara an sigira hajji habibatu jani ko an nana ko mawludu kɛlɛ salatul fati min ne filɛ k'a fɔ kosɛbɛ ko n'i y'a fɔ siɲɛ kelen muhamadu bikiri ko ten ko lahara n'i ma kisi k'i ka taa ale nɔfɛ ale b'i kuma bɔ ka bɔ jɛnɛmɛ na siɲɛ kelen ko ni maa min y'a fɔ n'i ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah salatul fati a sɛbɛnni ka gafe kɔnɔ lahara n'i ma kisi k'i ka taa ale nɔfɛ ale b'i kuma bɔ an filɛ k'a saba kɛ sisan e bɛ kɛnɛba de ka don dɔ balimamuso i bɛna nin kɛnɛ pɛriti don dɔ i bɛ dɛsɛ koyi o kan ye salatu min fɔ a ye to an ka don kunnajiya kuru kɔnɔ an bɛ k'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أبرك كرام وامين باس بافلك دكينك بافلا بيو فلكنا كوسيكو كوتي كوي كوسيكو بك مينفو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بافلا بيو ورا تكوني حجما تري بافلا nati ko ka ala kira jansa ka usi kutele ko ala be ala kira de fe wari min don ala kira ko la abdurrahman doro an b'a fɔ ka barika hajja mature don bɛ mature diplôme dɔ dira ma sisan ko diplôme d'honneur million t'a sɔrɔ hali bi sɔgɔma in na dɔ taara ne fɛ ko nin dilanna faransi an k'a ma dilan faransi n k'a dilanna yan maafa diplôme e y'a fɔ ten wa hajja mature ko ye kibaruya wuli dugu kɔnɔ diplôme min dira a bɛ ka lakali fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a dilanna Mali la wa an ka taa maa yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ a y'a commandé faransi de diplôme in dira karamɔgɔ baba Jallo ma k'a bɛ mun fɔ k'a bɛ ala kira fɔ sufɛ a bɛ ala kira fɔ u ye wajibi kɛ k'a sɔrɔ micro tɛ yen et surtout radio et surtout télé ko tɛ ka yɛlɛ cɛkɔrɔbaw kɔfɛ ka moto ka taa wajibi kɛ misiri kɔnɔ ko micro sɛgɛnnen don k'a kɛ da jala la kosɛbɛ ni hajjama tun ye waleɲuman dɔn kɛ abudulayi dɔrɔn nin kɛnɛ kan an b'a fɔ ko hajjama ma k'a k'a barika siɲɛ caman dɔn kelen tɛ koyi hajja habibatu jane an b'a fɔ k'u ka barika siɲɛ caman ala kɛra jansa la musobaw caman minnu bɛ nin kɛnɛ kan an b'a fɔ k'u ka barika ala kɛra ye sallallahu alaihi wasallam abudulayi dɔrɔn hamidu de y'an bila k'an ka segin kɔfɛ k'an ka salatu fati kɛ siɲɛ kelen k'ale bɛ ala kɛra jansa a filɛ ka ba sababu ala k'a kɛ miliyɔn 3 ye ala k'a kɛ miliyari 3 ye ala k'a kɛ hijabu ba 30 ye ka don i ni kojugu cɛ ni ala kɛra jansa jeli lahara nimisa t'a la a ye jɔn jansa ko salatu fati jɔn y'a d'a ma i jɔ ne ko fɔ ka bɔ kuma yɛrɛ la seydi al-mashayihi ko karamɔgɔ na karamɔgɔ a bɛ fɔ a ma ko kutubi al-maktumi a bɛ fɔ a ma ko barzakh al-maktumi a bɛ fɔ a ma ko katmi al-muhammadi al-ma'lumi a bɛ fɔ a ma ko bahari al-ulumi wal fuyudati a bɛ fɔ a ma ko nafs al-wilaya khatmuha wa maktumuha sirru al-ilahi ajallahu an yusafa samsul haqiqa haqqu lan yurafa e ma
mado mamin karamoni Sheikh Ibrahim Yas sahib al-fayda tijaniya Sheikh Ibrahim Yas karamo fleka fo ko Sheikh Sid Ahmed Tijani Sheikh Ibrahim Yas karamo Ahmad Sukoreji karamo Ahmad Abdullahi karamo Ali Tamasini karamo Sheikh Sid Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu nema ni hakila zawiya min biya zawiya inda do Imam Shafi da na zawiya inda Shafi karamo jonye afa wa Sheikh Muhammad al-Arabi a president mejona Sheikh Mamoun Niass aminan tumbe afa ka hadra kuno sahib al-faidati Sheikh Sid Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu ko Sheikh al-Mashayikh ko karamo la karamo jon karamo do Sheikh ana Ahmad Ahmahullah ala karamo le Sheikh Ahmahullah Muhammad ulu Sheikh Ahmad Ahmahullah go fa afleka fo ko sobe la ilaha illallah astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum ko do dala kasratul fatih do dala Sheikh ana Ahmad Ahmahullah akaram do dala de yoro ko Muhammad al-Aghdari ko Sheikh Ahmad Ahmahullah la ilaha illallah manafo mo hakili be jignin ci gorba nyumayna akaram go jonye Muhammad al-Aghdari o dala de yoro 1909 Darussalina ko o akaram go jonye Sheikh Tahra ibn Tayba at-Talmasani o fra akaram go jonye Sheikh Sid Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala habija ne ko ala kara jansa kay trophée do di ko al-Qur'an al-Karim ko Qur'an bay ko fende minga boni Qur'an kayo ke ga karamo jansa amba fo kala ka barka do dina Abdurrahman Tolo andana sigi mina ko mawludu kan na fakira nima mawludu sigi na fami bala wallahi ngo ala kara kanu ko ni be do kiba jema bagalama ni bani ni tuma do ko gaila ibta sukubala asanyore tuma do ni mago be sanu lengola ibta artisana tuma do ni mago be quartier de la ibta ni sukuba kan ni ba fe ka ala kara kanu sa ibto sami obta sa balon yoro lawa ayente shati boyoro wa ay balani foyoro wa ayente ala kara kanu be sami asukuba fla anfla keneka ala kara kanu de be sa mawludu keneka karamo bina fiye an karamo Sheikh Baba Umar Jallo tuma do be kuma da kunya kelen fiye we jieni la hara kuna ja ino de bite kaso kono ay ko todi wallahi la ilaha illa huwa tuma do be foni kenenga salu se ka sara war se jaman se aba be sanfe abe labanya ademi no mena bola uteke fuye mama ya Allahumma salli ala kraka ikote tunu atutunu Allahu akbar salatu kala la ilaha illa libna lotikila imma ko sara nasir al-haqi bil haqi min me ciye de meni ciye we Muhammad al-fatih lima ughliqa ni boga ga Abdurrahman Tolo ma tsaki datu wal hadi ila siratikal mustaqim Muhammad min yam maukana ka tasra jelema ni be ka o siratul fatih ke ibe noro chaman soro famana yo anya sangele sanfla saba ka hajja habibatu jana ni ga ko siratul fatih ko na fabala wa awafo ko akale no bola ale zawiya joya sanflo me o me na zawiya tundia sisa zawiya fina sanfla dongo do duguma na je siratul fatih be fala ambalaka waya kesiri aya jija ni alakra koina maululu te ka ba ateka ba ambalaka udi abam wuludi ata koi ni ambalaka ya bla dongo do maululu be joya Abdurrahman Tolo doye alakra joli mi joli ayo mi oya bla atina kono doye arakan keme selala kra ko fe atara jenemena ko sebe janeme ala ni mawma kele robere koy ala ni anama don kele la alakra kama sallallahu alaihi wa sallam ko wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin ko ala ni kra kan kana ni fo kana ni fo kanye musriku yake litara jo minda la kadi ala ni kra kama kika kira mbola kika fo ala ala ya min fara ko ebo bala ala ya min fara kan ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahad misri ala ne tay ka kana ma wure tofu wa Abdurrahman Tolo ma dola e emoke we ne moke ala krate ni misri be wele ba fo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam misri ko Muhammad to be fo do de misri kono ko kana fo ala nikra o be salla ala kra no fe ni ala kra boya fo ko merje ha ka dambe ni ka teme ko ala kra ko fora ko men be ma fo e mawludu rete ba dongo do hajaman abe mawludu kela haja habibatu nu dongo do abe mawludu kela o ma ko ala kra ko ka dan teme na ala ko ni mami ya fo mbaw shori jana mena wallahi mama ya ala kra ka hage kele ni yabi ajinati ala bolo ni be do ko ni mawludu na be fenjira abe ala kra ka nujira na ya fiye ndel ka kuma abi Sa'id al-Khudri afa Malik ibn Sinan dondo udu do ala kira tenjo gina joli be ka sene ka bala watim
a nana jɔ a ye joli ye a ko ni ala kɛra joli tɔnna dugukolo kan bi ko dugukolo maa bɛɛ ala b'a bɛɛ halaki ale bɛna mun de kɛ a y'i da bari joli bɛ ka bɔ a ye ala kɛra joli min na a bɛ k'a susu a bɛ k'a susu fo hatta anqaahu fo a y'a saniya ala kɛra y'a lajɛ waati min a ko muju ala ka kɛ ala kɛra jansa ye sallallahu alaihi wasallam ko a tu ka bɔ i da a ko ala kɛra ka nin tu nin kelen ko nin tɛna sɔn ka tugu i nɔfɛ n ko joli ala kɛra joli hadisa tɛ karamɔgɔ baba jalo bɛ yan a sheikh alfa nuhu ntɛnɛn ta o an ka cɛkɔrɔba ɲuman jɛnɛ karamɔgɔba kosɛbɛ a bɛ kɛnɛ kan anw y'ale yɛrɛ sɔrɔ yan baba jalo fa don mais kaw segu o terikɛ de don kosɛbɛ an b'a fɔ a ma k'a haidara a ka bisimila sheikh sidi ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu a mɔden bɛ yan an y'an karamɔgɔ jire kosɛbɛ kunu minnu ye mawuludu kɔ n'u y'a tɔrɔfɛ kɔrɔta yan fo ɲɔnɔ jamana kɔnɔ hamidu jire minnu ni karamɔgɔ baba jalo dugu kɔnɔna na quartier tɛ o ma wajulu kɛ yɔrɔ min an y'ale de sɔrɔ yan ka sigi ka lamɛn kalandenya kɔnɔ o ye kanu de ye ani alakira kanu kosɛbɛ an karamɔgɔ sangare kosɛbɛ u y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔ ale ni alakira mɔden sirifikɛ u nana kɛnɛ kɔnɔ dɔnnibaw de sigilen bɛ yan ne bɛ kuma in sara olu de la yala a bɛ kitabu kɔnɔ wa ko maa ka joli min wa hadisa bɛ ala kɛra ka hadisa min y'a jira k'a ye joli min o tɛ a tɛ kitabu kɔnɔ o tɛ sunna na o tɛ farida yɛrɛ la mais sahaba dɔ kanu y'a bila a ye ala kɛra joli min sallallahu alaihi wasallam kanu y'a bila k'a joli min jɔn joli muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'a fɔra ko mawuludu bɛ sɛbɛnni kɔrɔ n'i taara i bɛ jama min ye o jama kelen de bɛ ye sogoni kɔ n'a fɔra ko mawuludu bɛ janjigi la i ye jama min sɔrɔ sɛbɛnni kɔrɔ i b'o jama kelen dafalen sɔrɔ yen e b'a fɔ ko ayi ko ne ye minnu ye yɔrɔ jan ko nin t'o mɔgɔw ye i b'a fɔ k'u bɛɛ bɛ kin kelen na ala kɛra kanu ye bɛɛ kɛ gurupu kelen ye kɛrɛkɛrɛnlen ɲala sɛgɛnbali ɲinɛbali don o don Haja Ma Ture a n'a ka jama an ɲɛ bɛ u caman de la n'an y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ an ni bɛ ɲɛnamaya kura wɛrɛ la ala kira mɔdenw minnu bɛ jama cɛ la cɛmanw dama tɛ dɛ ne ɲɛ bɛ sirifumuso dɔ sigilen na min tolen don kira kanu na ne ɲɛ b'a sigilen na jama la mawuludu mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'u bɛ munuma ka taa u bɛ taa ko ala kira kanu b'u la wa muso ninnu de ye muhamadu ko bɔ dogo la k'a da kɛnɛ kan muso ninnu de ni a n'u ka nafolo a bɛ taa ala kira ko la n'i ye cɛ min donnen ye a la muso de b'a nɛgɛ fara an kan an k'a kɛ i ka du ka ɲa i ka du ka sabati i denw ka kɛ i sago ye muhamadu ko de b'a kɛ zawiya de b'a kɛ o tuma ko in bɛ an balakaw de bolo kunu kabi ala kira tile wa a bilama bɛ olu de bolo wa hali sini a bɛ olu de bolo n'i ye wajulukɛla ye ka wajulu kɛ muso sɔnnen dɔ de den don karamɔgɔkɛ ye zawiya jɔ zawiya yiriwara muso sɔnnen dɔ de ye seku ye muso sɔnnen dɔ de den don wa muso sɔnnen dɔ de b'a kɔ k'a dɛmɛ o tuma an baw an bɛ aw fo an da tɛ dɛsɛ a foli la sanga ni waati a ka kan n hakili an bɛ quartier min na Yirimajɔ de ye nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka se Yirimajɔ yan mais min ye mawuludu in organiser a ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo n'o ye Haja ba Habibatu Janɛ a dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen o y'anw balimakɛ de ye kanu ye an kɛ groupe kelen ye ruba akhil lam taliduhu ummuka i baden ye mɔgɔ dɔ ye nka i ba m'a wolo ala baden tɛ ala kira ye n bɛ nin f'i ye tuma bɛɛ nka ala kɛra kira fɛ balimaya t'a ni kira cɛ kanu de bɛ yen wa i yɛrɛ k'i jija i ka kanu kɛ kanu tiɲɛma tolo n'i y'i da don o don k'i bɛ kulu ɲɔni ni kanu tiɲɛma ye ala b'i dɛmɛ i bɛ kulu bɔ a nɔ la ni kanu b'i la kanu tiɲɛma ne ma se k'a fɔ ko kanu bi yan ne ma se o la parce que kɛnɛ ɲɛma jɔlen a ba sigilen ɲɛda sanimaw bi kɛnɛ kan yan kɔlɔsi ye minnu dɔn sufɛ o caman bi kɛnɛ kan yan o tuma nin kɛnɛ ye dugawujabi kɛnɛ ye a bi fara ne kan an ka baro kasa diya dɔɔni ka baro kasa diya dɔɔni o tɛ wusulan ko ye o tɛ parfɛn ko ye sabu wusulan bi taa parfɛn suma bi taa an ka segin tugun an ka salatul fatiha kɛ yan o kasa bɛ yɛlɛ fɔ ala ka ɛlɛ arsu n'a suma yɛlɛnna ɛlɛ arsu mɛlɛkɛw b'a fɔ ko haa nin wulada duman in na araba wula in na nin ye mun suma duman yɛlɛntɔ ye tuguni ko ka bɔ Yirimajɔ Bamakɔ
a ko mun bɛ yen a ko mawuludukɛlaw de ye salatul fatiha kalan kabi lansara selila u bi k'a kalan cogo min u bi k'a kalan ten bal kabi seli fana u b'a kan cogo min u b'a kan ten salatu bɛ ka kɛ ala terikɛ kelen kan wa u filɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ o kasa kura de yɛlɛntɔ filɛ nin ye ka na ala b'a fɔ mɛdikɛ o kumaw tɛ hɛrɛ fɛ wa an b'a fɛ wa a kelen ka na to yan a bɛɛ ka jigin a ka taa fara nin salatukɛlaw kan a ka kɛ ne ala seere ye cɛ min b'a kɛnɛ kan a bɛ kɛ ne ala seere ye muso min b'a kɛnɛ kan a bɛ kɛ ne ala seere ye denmisɛn min b'a kɛnɛ kan aw bɛ kɛ ne ala seere ye maakɔrɔba min b'a kɛnɛ kan a fɛn o fɛn sigira u ni jurumu o jurumu kelen n y'o yafa a bɛɛ lajɛlen bɛ wuli a jurumu yafalen ko n y'a bɛɛ don n ka alijinɛ kɔnɔ wa n mago t'a la ne tɛ siga k'a fɔ nin kɛnɛ maa minnu bɛ yan alijinɛdenw don ne tɛ siga ni ala b'a di a b'a di a terikɛ kosɔn hali mantonw tɔw olu bɛ don alijinɛ na anw kangaji de nɔfɛ n'a fɔra ko kira mantonw bɛ mun jɔ a y'a teliya a ka taa kɛ a bɛ mun jɔ a y'a teliya aw ka taa alijinɛ na anw teliyatɔ ka taa caman b'i moloti an nɔfɛ ka taga ala kira sababu la wa man shafa al mahabub ayqana bin nujbi ni muhamadu kɔni fɔra ka ban embouteillage de bɛ créer ala y'a dan n'o ye ni maa min bɛ hɛrɛ fɛ don a la ni maa min bɛ lafiya fɛ don a la ni maa min ye kira fɔ i yɛrɛ bɛ fɔ ni maa min ye kira kanu i yɛrɛ bɛ kanu ni maa min ye kira bonya i yɛrɛ bɛ bonya ka sɔrɔ i ma kalan ka maa kalanenw kamana guwa mun de b'a se maa ma kira kanu maa min ma yaala ka maa yaalalenw ta tunu mun de b'a kɛ jate ka ban ala kira kofɔli ne ma siga bari ne bɛ ka vie wele ko anw bɛ sira fɛ an tununnen don n tulo bɛ an kɔrɔkɛ mankan na muhamadu sani kɔnɛ alhaji madu sani kɔnɛ a bɛ ka salatu kɛ kira kan kabini anw bɛ so n'an ma wuli fo ka n'an se yan o sɔlili kelen tɛ ka kɔtigɛ wa ni sɔlili ma kɔtigɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan a bɛ fɔ o kɛnɛ ma ko nayilul murad maa o maa bɛ yan ni fɛn dɔ hami b'i la i tɛgɛ jan yanni i ka bɔ yan ala b'a da i tɛgɛ ala k'an hamiw dilan fatiha salatul fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تلو an ye kabalakaw ka mawuludu kɛ kuna sini quartier Mali la wallahi ne dara la n ko mawuludu kɛnɛ ninnu kan n ko kira bina ne y'a fɔ n ko n'i ko k'an bɛ lansara la Baba Jalo bɛ se ka kariya k'i sɔsɔ ko an tɛ wulafɛla la nka n'i ye ne ɲininka ko yali kira bi yan wa fa tɛ ne na ɔhɔ dusukun ɲumantigiw ɲɛ bɛ ala kira la yan a bɛ yan yirimajɔ yan kira bɛ yan o tuma n'ale bɛ kɛnɛ min kan min bɛ ɲini jama fɛ basigi ni patron ka patron nana a bɛ yɔrɔ basigi dɛ et puis a bɛ sɔrɔ ka fleur ta ka fleur fili a kan Allahumma salli wa sallim ala man tafattaqa min nurihi al-azharu Allahumma salli wa sallim ala man taba bi barakatihi simaru Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala man shajara bayna yadayhi la shijaru jiri sun bɛ sujudu mi cɛ min ye a tɛmɛtɔ ne kan b'o kira ma fleur fɛrɛnna ni cɛ min nɔrɔ ye k'a dayɛlɛ ne kan bɛ o ma fihi tajalla rabbuhu wa zahara ala yɛrɛ ka alaya ka sidɔn
y'a yɛrɛ jira an na ciba Muhamadu de la ni maa min mago bɛ Ala la ni mago bɛ Ala la i bɛ fɛ ka Ala sɔrɔ ka sɔrɔ i ma ɲani i bɛ fɛ ka Ala sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn i bɛ fɛ ka Ala sɔrɔ i nɔrɔ zamzamiyu la n'i nɔrɔla zamzamiyu la o ye Ala sɔrɔ nɔgɔyalen ye i ma i b'a sɔrɔ yen n'i fɔra ale kɔ i ye sira janya ni sira janyana minnu wulila i kɔfɛ i bɛ bali k'a ye olu denw tɛmɛn'i la ayi olu yɛrɛ tɛ dɛ olu denw tɛmɛn'i la ni maa min ye kira jɛ e bɛ sira de munumunu i b'a munumunu i y'a munumunu maa min wulila e kɔfɛ o bɛ se e ɲɛ e yɛrɛ bɛ n'a sɔrɔ i ka kalandenw i dabali bɛ ban ko ninnu ye kira sɔrɔ ne ɲɛ ninnu bilala ne ɲɛ cogo di ne m'a fɛ yen ko dalayilul khairati cɛ min y'a dilan n ko wajulukɛla waane tun don alimu kullu fanni tun don mɛ musomanin dɔ de ye Ala kira jira a la jazuli a dalen filɛ nin ye Marakɛsi salo nin kalo ɲɔgɔn n hakili la anw bɔra yen ka taa Zura cɛ min ye dalayilu dilan npogotiginin de ye Ala kira jira a la tolo npogotiginin ye kira jira a la ni mun ye k'i jɔ kɔlɔn da la ka salatu kɛ kira kan ne m'a fɔ yen ko kanu tiɲɛma n'a bɛ kabako kɛ yan an k'an ta in lajɛ kosɛbɛ ni tiɲɛ b'a la n'o tɛ Ala a kɛ kira kosɔn ne m'a fɛn ye diɲɛ na o tɛ min dilan ka fiɲɛtɔ ɲɛ tugulen ɲɛ yɛlɛ a b'a kɛ ka nabara lawuli k'a jɔ a b'a kɛ min bɛ ne ni e da o de tɛ tiɲɛma ye ɔ k'an to nin yɔrɔ ninnu nali la tuma dɔ n'an tora ka Kawusiku ninnu lamɛn tuma dɔ n'an tora ka Basinali Sangarew lamɛn tuma dɔ n'an tora ka Kara Marisani ninnu lamɛn kira kanu bɛ na dɛ ka u ye min fɔ o de don n'i bɛ yiriden de kɔ i boli ka taa legime na sogo kulɔ ni jɛgɛ kulɔ boli ka taa dibidaani na mɛ n'i taara ɔhɔ labo la Gabriel Touré la i bɛ comprimé pikiri biɲɛ de ye wa n'i bɛ wari yɛrɛ kɔ taa trésor la ni maa min bɛ Ala kira kɔ a ka k'i fɛ i k'a dɔn i k'a kanu na nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw kan kira dɔn bɛ yan kira kanu bɛ yan magoɲɛ bɛ yan kunnadiya bɛ yan kunnadiya jama a ti fara ne kan an ka fleur fili kira kan wa aw labɛnnen don o kama wa o ka nɔgɔn koyi o man gɛlɛn a ma se selitita ma a ma se duloki boloda kuruli ma i dan ye k'i to i sigiyɔrɔ k'a fɔ Maulaya salli wa salim daima abada ala habibika khairil khalqi kullihim Maulaya salli wa salim daima abada ala habibika khairil khalqi kullihim n'ale bɛ da i bɛ fari faga gɛn i bɛ salaya kɛ i b'i nisɔndiya k'i fari foni i kanuba n'i ka patron o de pasa bɛ ka da a ka dɔn i ɲɛ kan k'i nisɔndiyara ko kabi nin dɔnkili in daminɛna ko karisa fari bɔra ɲɔgɔn na i y'o nisɔndiya min kɛ sara foyi t'o la fo alijinɛ a ye fara an kan busura lana ma'ashara al-islami nalana min al-ina yati rukunan غيرمون هدمني مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لما دعا لهدى إلى لطاعته بأكرم رسلي كنا أكرم الأمم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال متحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ السم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كزهر في
جمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك دخول للحادث الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآيات الكبرى لمنتبه ومن هو نعمة العظمى لمتمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لولاهما خلقت شمس ولا قمر تزال نجوم ولا عرش ولا قلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون إليك فر أقوم والقيام إليك فرد وترك الفرد عني يستقيم إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون يمكن من له عقل رجيح أيمكن من له عقل رجيح ومعرفة يراك ولا يقوم إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون وأحسن منك لم تربات عيني وأحسن منك لم تربات عيني وأكمل منك لم تلد نساء إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون خلقت مباركا بكل عيب خلقت مباركا بكل عيب أنك
alhamdulillah rabbil alamin ambe yirimajo ambi ambe aja abijane ambe aleka mauludu do hukumu konala ni aka association to ko association alburaku bi ni Allah taala ka je yamba ale ka keneka kana ala kira bangili sallallahu alaihi wasallam ka do ni sodiya ke ka anjere masunya Allah taala no inshallah ambo de keneka ambi alhamdulillah rabbil alamin an karamo ye ñininga kuma mina nafa ka bungo jugu ala kira sallallahu alaihi wasallam ale bangeli ni sodia irali datigi se ka nafa fo ka sa dana parce que ni anya nyere do na nya nyere do mesiga ka na nya nyere do anga ngala taala barka da ko jugu ala adamaden bila bonya mina min kono ka karama min di adamaden ma aya soro ni ala kira de sallallahu alaihi wasallam adamaden nya ma bonya ni wasa soro abada funa kira muhammad sababu ko ki kana to da mai kana jida mai kana nyina ko anga jinya dan barka o sababu ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ala ira yirauna ka fo ko ala de yamma anga ala bato anga sira ala de nye anga ke ala kama anga fo ala la anga to ala koso ala kira muhammad de kero sababu nyumai o kira sanu mamba mini ala odi awma ni awba nata nan jigi baka ame ala de lisu anikli ala ka ngarde do ka sulna dona yomal qiyamati jondo basana jomi sulna do ikisira otuma ka bangeli do tsaka ke don fitini nye ambolo o yanwa ni sodia do na belebele bay ni sodia do nyirambolo dro kira ka bangeli de ni sodia ba bela jelen sanfe otuma ko bangeli ni sodia ke on na fasega foka sa dana anafa belebele do mu fola ustazi ka barka da ala yake ame ala barka da de keneka ala de yankanu kan suwanti dan fen bela jelen sanfe katla ka kirawla belebele kirawla nyemgo ko do on garjigela kange muhammad al hashimi mantonye o ala barka da ko bay otuma kenen sili nafa fola min bala wala nyumando fitri wala ya mandide wadante ala la jalla wa ala dante ala la subhanahu wa ta'ala danti ala la setigi ala dante ala la fardu masa danti ala la jabar otuma ambe ala ta'ala barka da nemo la belebele ka no ala kira soroli ka ke an ga kiraye an bo barka da ala mauludu sigili nafa fola o ye ka fo an ba nyere ye kanye joni ye ka me kan tige ala barka da ola nanye kenen si amen ni sodia anye barka da mingi amba do ala ta'ala bina anjidi ala ko qur'an kono masami se ko rotale no la in shakartum la azidannakum akona yem barka da dromba o jidi ola mauludu kenen nafa fola ere minye nkara mo ala barka dali do de kenen mini joni saraka si ka ala barka da o ala tanu kenedi o ye wasa kenedi wala ko ni jomuni ala barka da ka bu jidi otuma mauludu kenen nafa wera jumeme surala ala barka da ko fa bena jidi limin ka onye amena dugo munun ke amena dama kasimun ke katara alama anga jamana kola an kelengelen bela jelenga problem na anga du konala anga je kamana gaw ananga lahara konna filu amma antoni ala barka da bayin keneka ka ambulo jatu ka ala delola ako bela jele kawnye ala kira horoma kama chemi bonya na nafa na barka ni fochugo tala abada ka se adana otuma na ambo fena tono sura keneka dugo jabi kene bayan ambo fena tono sura keneka otuma maludu kene tono soro badu sewa badu inshallah nafa se ka foka bankara mo me foli blanga gidima a Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ko Haidara makani che ayere folo parce que jonye nyuma ke yaki yerade man amila salihan fali nafsi ni man nyuma ke yaki yerade amba fo srifi ma folo kani che ayere o ko fe ani che aka alai ya da kuminga ma ibara nke Haidara o ko fe ani che amoke ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya moke ka sirata kaka tagama bereta kaka sabaraji ni kadu asena ay chesri minga Haidara ya chesri nyogonta kake dine nyi kakaramugo fara nyogonga kaunde ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah mimbi bolom ne mimbi bolo jigi ko aunde nyesine be alikabama kaseli kaunde be sungalo kelen su kanga bolo di nyogoma muhammadu ka dine kanga debe kanga dine mbose ajugula anga dine ndakere ka kaida ka fo ni nyena ma ni kumba la islamia indo ala batolido Ousmane Cherif Madani Haidara anga Seydou ayo chesri ke awnye o fara nyogona konala leader boro de konala ni tom belebele bay kambe ani nyogombe ani nga nyogon fam nyaka nyogon blasra ka nyemo mali mo min te islamé bari ko adama dendo ko anga jogo nyuma nyaka tara o tigi ma na me nyeli mi go tigi ma na me hina mi go tigi la ko bi ke sababu ko la na ti anga dine kono ayo soro kira bara sallallahu alaihi wasallam kira ni yahudi o sigida ani nasara o sigida ay jogo nyuma ni hina de yurula kira sababu o chama de tubira ka do dine kono o la tombay asiki kunfle ni mauludu sira on be mauludu ke ami fara nyogonga anga karamo fe hakili jagabo bi ke aba bla karamo be koro be ki ka miriya fo ambe kuma munga nyina ko anga ke da kelenye anga ke ngania kelenye anga ke duskun kelenye anga ke farikolo kelenye ka wuli ka anjo dine la selila ula anga nyemo ko Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara nyina ya bla bolo jumenga
o ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale cira hinɛ de a ye mawludu ta k'a bila hukumu kɔnɔ bi leader tɔgɔ la o de ye k'a fɔ k'an ka alakira bɔ ka yira jaba la ni mun ye sallallahu alaihi wasallam a ka hinɛ a ka makari danfɛnw na a ka hinɛ a ka makari a n'a ka dɛmɛ ka taa ala ka jɔnw ma o la an ka ɲina mawludu b'o kɔnɔ la komi salon an y'o kɛ jogo ɲumanya ka cogo min na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko adamadenw tɛ yen ni jogo tɛ yen du tɛ yen jogo tɛ yen jamana tɛ yen ni jogo tɛ yen ni jogo banna kaba dɔrɔn adamadenya banna o la salon ta kɛra o kan ɲinan ta an y'a bila hukumu kɔnɔ o ye hinɛ ye ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na hinɛ ka daminɛ du kɔnɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ u ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka makari ɲɔgɔn na sigi ɲɛ wagati kunkurunin a bɛna ban de n'an hinɛna ɲɔgɔn na masa min b'an sanfɛ k'o bɛ hinɛ an na hinɛ ka daminɛ du kɔnɔ sinjiw ka hinɛ ɲɔgɔn na balimamaw a ye hinɛ ɲɔgɔn na aw ka makari ɲɔgɔn na o y'aw ka kira ci kan ye ale yɛrɛ cira hinɛ de la danfɛn bɛɛ ye ni balimaw ni sinjiw hinɛna ɲɔgɔn na ala bɛ sanji ɲuman d'a ma a bɛ hinɛ an na hinɛ ka daminɛ sigida la sigiɲɔgɔnya ye hinɛ ni makari ye deli ɲɔgɔnna don sigiɲɔgɔnmaw ka hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ ka yɛlɛ ka taa se fo sanfɛ ala ye maa min kɛ masakɛ ye k'a dɔn ko kalifa de don i ma dɛ masakɛnin ye wagatinin de ye ala de ye masaba ye malikul muluk o la masakɛ k'i kɔfilɛ a kɔmɔgɔw la ka hinɛ a kɔmɔgɔw la ka makari a kɔmɔgɔw la k'u ka dumuniko lajɛ k'u ka furako lajɛ k'u ka kalanko lajɛ ka jigisigi baara ta ka ɲɛsin u ma n'o ye hinɛ ye o la ɲinan ta an y'a bila hinɛ de kɔnɔ o la maa kelen o kelen n'i bɛ sanfɛ min bɛ duguma k'i k'o tigi filɛ maa kelen o kelen ni ala hinɛnen don i la k'i k'i kɔfilɛ maa la i bɛ min ɲɛ ni ala ta'ala ka fasamanciya ye o la an ye ɲinan ta bilo de kɔnɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na wa an ka diinɛ yɛrɛ b'o de fɔ an ye karamɔgɔ ko hali n'an ye bagan mara an ka hinɛ bagan na dɛ hali n'an ye bagan mara an ka hinɛ bagan na hali n'an tɛmɛna kɔnɔni na a kaman karilen don an k'a minɛ ka taa ji d'a ma ka dumuni d'a ma arruhama yarhamuhum rahman jɔn minnu bɛ hinɛ na setigi masa ko k'ale yɛrɛ bɛ hinɛ o jɔnw de la o la ni hinɛ bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn an tɛ ala ka hinɛ sɔrɔ awa an b'ala deli ala k'an kisi o ma n'an ma ala ka hinɛ sɔrɔ ɲɛnamaya tɛ nɔgɔya wa ni ɲɛnamaya ma nɔgɔya dɛ min b'a kɔfɛ o de ka gɛlɛn o la an bɛ ala ta'ala deli ala k'an bɛɛ kɛ hinɛ ɲɔgɔn ye komi an bɛ cɛba min yɛrɛ ka kɛnɛ kan n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ale donna ni hinɛ de ye ala ta'ala y'o de f'a ye law kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfadu min hawlik aw kama qala subhanahu wa ta'ala ala ko mustafa ni nin tun ka gɛlɛn i nin ka jugu i nin ka gɛlɛn i t'a dabila i tɛ hinɛ i tɛ makari jamakulu min filɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ la hashimiyu olu tun tɛ gɛrɛ e la dɛ o la an ka kira yɛrɛ wasifura k'a mankutu ni hinɛ de ye ala ye ci min fɛnɛ d'a ma fɛnɛ a ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina muhamad min ci foyi kama fo hinɛ n ka danfɛnw ye o tuma ala yɛrɛ ka hinɛ badingɛ o ye ala kira de ye o sallallahu alaihi wasallam o la ni bɛn kɛra ɲina ka mawludu bila o baara kelen hukumu kɔnɔna la o bɛ bɛn ala kira yɛrɛ ka majamu ma o bɛ bɛn ala kira yɛrɛ valeur ma sallallahu alaihi wasallam o la an bɛ dugawu kɛ ladili minnu bɛ kɛ bɛɛ ala k'a to bɛɛ ka kɛ tulo kunnadi ye an ka ladilikan ninnu mɛn masakɛw ka hinɛ ɲɛmɔgɔw ka hinɛ u ka hinɛ kɔmɔgɔw la setigiw ka hinɛ fantanw na u ka dumuni d'u ma u k'a dɔn k'ale y'an da an b'an kɛ garijɛgɛ kelen ye cɛw ka hinɛ musow la k'u bɛ an sanfɛ o cogo kɛ la balimaw ka hinɛ ɲɔgɔn na sinjiw ka hinɛ ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnmaw an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra an bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ yarabi sɔlala muhamadu la ɲina mawludu bilala nin hukumu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka musokɔrɔba ale yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ani mun jara nin baara in na kabini waati jan olu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u y'u ka nisɔndiya jira u ye dakuruɲɛ fila min fɔ an ka ɲɛmada o fɛ nisɔndiya min bɛ ne bolo kɛnɛ kɔnɔ yan dan t'a la an bɛ ala fo k'a barika da ka sɔli kira ka kisi nɛɛma baba sallallahu alaihi wasallam an bɛ min ka kɛnɛ kan k'o fo k'o barika da an b'o de la hɔrɔma na o nisɔndiya min bɛ ne na bi dan foyi t'a la an bɛ a ɲini ala fɛ min y'an kafo ɲɔgɔn kan n'o y'an ka kalanso ɲɛmɔgɔ ye n'o ye habi ye o de y'an fara ɲɔgɔn kan Zawiya kɔnɔ yan an bɛ kalan kɛ a yɛrɛ nana mawludu in sigi k'an ka fara kan a bɛna mawludu kɛ o de ye mawludutɔ in sigi o nisɔndiya o bɛ ne na an ye faamuyali sɔrɔ mawludu in yɛrɛ a sabatira an bolo an b'a fɔ ka barikada k'a waleɲuman dɔn ka mawludutigi yɛrɛ fo n'o ye kira ye sallallahu alaihi wasallam o ka foli bɛ ɲɛfɛ k'a barikada k'a waleɲuman dɔn o nisɔndiya de bɛ ne na k'an ka karamɔgɔw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn a sababuya ye Aja Habi Jane parce que anw de tun bɛ sigi la Falajɛ ala nana yɔrɔ nɔgɔya ye Yirimajɔ yan a ye Zawiya sigi ka mawludu dayɛlɛ continuer parce que anw de tun bɛ mawludu kɛ ɲɔgɔn fɛ Falajɛ donc a nalen yan nɔ a y'o système kelen continuer ka Zawiya dayɛlɛ ka mawludu continuer an b'o jigiya la yan a nisɔndiya ye a barika sera jamana yɛrɛ bɛɛ ma duwawu mun kɛra kuranɛ de don a ka bon quartier ma a ka bon du ma a ka bon mɔgɔ kelen ma a kɛra diɲɛ bɛɛ de ya rabi o duwawu kɛra mun kama ala k'a labi o cogoya la ka nɛɛma se bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ kunkɔrɔta ye k'a musakaw nɔgɔya san wɛrɛ fana nin kɛra cogoya min na
a donna hɛrɛ la jama wulila hɛrɛ la ala ka barika don a la ka jamana sumaya ka siso kɔnɔ dususuma di bɛɛ lajɛlen ma ka denmisɛnninw bɔla an ye ka dahirimɛw nɔgɔya ka furow nɛɛma ciba yɛrɛ kanu kama alikuranɛ barika kama sali ala mahamadu a kɛra wasa ye kɛnɛ kɛra wasa ye kɛnɛ kɛra wasa ye an wasara kɛnɛ kan kosɛbɛ a jara yɛrɛ mawuludu jara a dabɔra min kama an y'o sɔrɔ a la dugawu kɛra fayidaw dira an ma salamu aleykum kɛnɛ kɔni bi yɛrɛ kɛnɛ ɲɔgɔnma kara paseke ne ye kuranɛ sɔrɔ yɔrɔ a jara alhamdulillah rabbil alamina vraiment ne yɛrɛ kɔntanenba don ɲagarilenba don ala ka samarata yira an na vraiment dinɛ baara kɔni ye courage ni cɛsiri de ye an b'a fɔ a ye toujours a k'a cɛsiri n'ala ka sɔn ala ka dɛmɛ bɛ na alhamdulillah an nana an nisɔndiyara kɛnɛ in na mawuludu diyara alhamdulillah rabbil alamina an bɛ ala dali ala ka san wɛrɛ yira an na ka silamɛya jidi an kɔni diyara a diyara an nana an kɔntana an nisɔndiyara an n'an ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ye n'o ye Mature sɛgɛnbali don an bɛ dugawu k'a ye ala k'a ɲɛ ma la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ tumana min na an ka musokɔrɔba sababu min y'ale yɛrɛ bila mawuludu in sigili la ani a ye nisɔndiya min sɔrɔ ɲinanta la a da ser'o ma a ye min fɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ ne bɛ ka mawuludu kɛ a ka ca ni san 10 ye mais Yirimajɔ ta 3e ou bien 4e édition de ye ɲinan ye a ye sankɔrɔta belebele de fara an kan sankɔrɔta belebele san o san dɔ bɛ fara jama kan kabini an bɛ tribune siri 1 an b'a sisan fo 10 an b'a siri mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ la ka na alakira kanu de y'an bila la welekan min bɛ ne bolo k'a lase mɔgɔw ma diinɛ tɛ kulonkɛ ko ye i bɛna ala bolo i bɛ taa ala bolo an ka wuli an ka diinɛ ɲɛɲini an ka alakira kanu an bɛ sini sɔrɔ o la an ka alikiyama an b'a sɔrɔ o la mais n'i ma alakira kanu i ma kɛ diinɛ baarakɛbaga ye i ma ala dɔn o ka gɛlɛn dɛ ne welekan min bɛ n bolo bɛɛ ka bɔ an ka kalansow sigi an ka groupew kɛ an ka diinɛ kɔrɔta welekan de bɛ ne bolo k'a lase welekan min bɛ n bolo k'a di n b'a ɲini ala ka jamana sumaya ka fitina bɔ jamana kɔnɔ ni jamana sumayara jamana kɔnɔ denw bɛ hɛrɛ sɔrɔ musow bɛ hɛrɛ sɔrɔ denmisɛnninw b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a sɔrɔ ni mankan bɛ jamana kɔnɔ o man ɲi an ka kɛ kelen ye an ka tasuma dafaga an ka bɛn ko la an ka faamaw fana u ka hinɛ fantanw na u ka hinɛ population na jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na kalansow kɔnɔ an ka dugawu kɛ dugawu de bɛ an bɔ nin dingɛ in kɔnɔ sinon foyi tɛ se k'an bɔ dingɛ in kɔnɔ ni dugawu tɛ karamɔgɔw k'an dɛmɛ bɛɛ de ka dugawu kɛ mɔgɔ tɛ da ɲuman dɔn ala ka jamana sumaya ka fitina bɔ jamana kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka musokɔrɔba haja habibatu jane ale ka mawuludu min sigira janvier kalo tile 31 san 2018 n'o bɛnna arabadoya ma o de kun ye nin ye o la duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔna na ala k'a minɛ an bɛ ala deli ladilikan minnu fɔra ala ka jamanadenw kɛ ka ladilikan ninnu mɛn k'a ala deli ba maliba ala k'a basigi malidenw ala k'u bɛɛ kelen ma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka mali sɔn k'an bɛɛ waati wɛrɛ aw minnu kun sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu